Ambo fo ka wale nyumando dante foli mina ho bisimila mifa production ani ondu teleka kuna fundi keneka ambe avril kalo kile bisabala sambafla ani mugan ani saba kuna fundi ni ale dili wakati sele. Anga chamache fanga nyemoko colonel Asim Goita avril kalo kile mugan ani wolonvla aye keleke minen kuradi hanga finitigila ko ma munumbi katika sunjatala wala sa lakana alibi obeseka ke kechugo nyumana chuga mina anga jamanana. Isa Kaujim ale parti jekulu do ho nyemoko ni obe sigida nanina na Bamako kono Afrikalo kile mugan temenina ni okubina alamsama negenye mugan anifla taliko kofino ni obe ni akademba ya yerebe o yorokufolina adenge fla olukumbe mobli la mototigi fla umogo nani hulu tugura adenge fla ko ni ka sefawar million tanka o mine ula huye marfa nyeshi Isa Kaujim denge fla mani olufana sefawar million tendi uma ngani bingalikela nunu utakato hutugura uko osinfe ni bandi nunu bolito kelen bina kabo moto kan ni otigi minena ko di lafiabu komisaria mugoma olubeka segesegeli kala nga uketo ga tugu bandi nunu ko kasara yi mugo do soro nga ukasara nuna ayirala ka foko mugo masa akusinfe ani ko moto nani fana ko yelekera ofana sanfe. Gawo ale ni Niger oni nyogonche ni dogo kuin temeni yerela barakaw olu siratike mogola ko sababu yake uyanyine anga jamana marabago fe ani munu fanaka baranye sine do lakana ma ukasika lakana ka o sabati uka yorola o hukum konnana siratike mogola. Abdou Agouzer Maiga ale MPR parti mogodoy ni che masina député korodu avril kalo klimugan ani saba temenina che saba olu tagara anofe kato misiri konana ni okera kuchala kwa sigira dobino ko Dar Salam che saba duna misiri kono ni mugo ko folenu ubora mobli kura dori kono ni abifo o ma ko pick up wani mobli infana ayirala ka foko aseben bela jilinko o dafalinte utaraka chintu misiri kono ni ka marfa nyeshi amakaka tugu uko ukum konana jenyire hatugura uko nga utara yoro kilimna alibi nyema soro uko la nga mi segesegelu uluko besina ni walen keranyo ni fosili wakatiche. Ten Fadimata alebe minaka fanfela de la hani mineka oni nyogonche kilometre mugan ani wolonvla yenfiniti gilako olukunye kibareya dosro bamagachuka okum konnana uye wulika joke ni kasikata ni yoroko fulina avril kalo kile mugan ani sabate menena huka wulika jon nusinfe usiraka bamagachi mugota ani fla usiraka lasoro ani uka keleke minon fana ufana chama sorola akusife. Duru alebe bajangara ofan felala ni yoroko fole nunu ni yogonche kilometre mugan ani duru avril kalo kile mugan ani nani temenina finitigila ko uye kibaria soro alibi bamagachuka kula okum konnana sanfe keleke chew ani duguma keleke chew olu ubulo di nyogoma ni kasika bamagachi nuka olu kele chuga mina uka baranu asiraka sansoro sabula mi sanfe keleke chew olu siraka bamagachi mugo mugan ani konontonka ofaka ani moto bisaba nyogona usiraka ofanachi duguma keleke cho olu siraka waleya mike o dochela okera uye bamagachi mogo shigi ka ofaka ani moto muga ani fla ofanachi na otemene kofe ani bingalikela nu uka keleke minendo tege siraka da olu do kani odoye marfa ani muguchila ani uka kuna funi disro obekeni mine munu fana olu fana do siraka soro ani bamagachi do yere fana kumbi munu kunye mugo ka bakon shwe tege siraka da olu do fana ka. Afrikalo kile mugan ani nani temenina lafia bugu o shinfilakaw ani nyamanchelo olu kunkarila nyogona nyamako o sababula fokata a mashibaka ajuguya kata nyamambo siraw kanfana ani ka faluka olu foni ka bo wotorola okonna na finitigilakaw olu nana ni ga siga basiki ka o sabati uye gazi ka olu fili yorola sire buluma do olu ya yira ka foko ni gazi fili nunu sefe ko de kera sababu ni tasuma ko o willa yorola ko sabla gazi tarabo nyama sanfelela okum konnana mi protection civile nyemogoy ni abefo o mako Adama M Jarahale ni aka chedu oluwe wulika joke ni osiraka ke sababu tasumi osiraka alasa.
Anga ministri mika bara ɲɛsinnen lo kiiritigɛli ma n'a bɛ fɔ a ma ko Mamadu Kasuge ale yamaruya di ni ka sɛbɛn ka o dayɛlɛ kiiritigɛla mɔgɔ 3 kan an ka jamana na ko sababuya kɛ k'u bɛ ka jalakili ta ka ɲɛsin an ka jamana gouvernement ma ni o mɔgɔ 3 o ye juge Dramane Jara ani Mohamed Said Sen ani Cheikh Cherif Kone. Kalaban ACI kɔnɔna na avril kalo tile 24 tɛmɛnen na bingali wale tara ka ɲɛsin u ka butiki dɔ ma ni o kɛra sababu ye a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 2 ko olu de sara ni bingali wale olu senfɛ ani fana kunnafoni dɔw fana y'a yira k'a fɔ fana ko ni bingalikɛla mɔgɔ 3 ninnu minnu ye bingali wale kɛ ko u cɛla ko kelen o ye finitigilaka ye ko ni ale yɛrɛ y'a ka fini baara ninnu ko ka o daminɛ kabini san 2021 o wagati la. Kayekaw fino o ka poste de sécurité mun be Jema o fanfɛla in na avril kalo tile 26 tɛmɛnen na finitigilakaw nɛgɛ ɲɛ 6 o wagati la a yirala k'a fɔ ko dugu jukɔrɔmugu pɛrɛn ko o bilalen kun don ni yɔrɔ kofɔlen na nka ko finitigilakaw ye fɛɛrɛ suguya bɛɛ lajɛlen tigɛ ko walasa mɔgɔ kana se ka sa a ko in senfɛ o hukumu kɔnɔna na o ye mɔgɔ jɛnsɛn ka bɔ a yɔrɔ la a dugu jukɔrɔmugu pɛrɛn a pɛrɛnna nka ko min mɔgɔ ye k'a ma se mɔgɔ si ma nka mɔgɔw bolola fɛnw k'a sera olu de ma. Akili jigina kabini avril kalo tile 20 nɛgɛ ɲɛ 7 o tɛmɛnen ni sanga 30 ye sɔgɔmada wagati fɛ Burkina kaw feno u ka dugu dɔ bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Karma kasaraba kɛra ni dugu kofɔlen na ko sababuya kɛ marifa jatigɛlikɛla walekɛla ninnu ye ni bingalikɛla ninnu u ye u yɛrɛ kɛ Burkina finitigilakaw ye ka don dugu kɔnɔ u dɔw nana moto la ani dɔw fana olu nana mobili la ani a yirala k'a fɔ fana ko finitigilakaw bɛ kɛlɛ kɛ ni bolimafɛn min n'a bɛ fɔ o ma ko char combat ko o fana kun bɛ u bolo k'a kɛra dugudenw ɲɛna ko finitigilakaw de kunna ka se ka na u lakana nka ko o caman kɛlen ka bɔ ka se ni bingalikɛla ninnu fanfɛla la k'u ye mugu ci mɔgɔ caman na ko ni mɔgɔ caman ko o sara ani mɔgɔ dɔw fana minnu k'u ɲɛma dogolen don sokɔnɔna na k'u ye olu dɔw labɔ ka u ci. O tɛmɛnen kɔfɛ fana da bɔlɔlɔ siraw sanfɛla la a yirala k'a fɔ fana dɔw y'a kuma fɔ ko finitigilaka dɔw ko olu sen bɛ ni wale na ko sabula ni tɛ se ka kɛ ko ka sɔrɔ ni finitigilaka dɔw tɛ a la ani avril kalo tile 24 tɛmɛnen na ni mɔgɔ minnu kun bɛ ni yɔrɔ kofɔlen na u ye a laɲini u ka mɔgɔ minnu sara ko ka se ka olu ka janaja kɛ nka yirala k'a fɔ ko Burkina finitigilakaw k'olu ma sɔn mɔgɔ ka se ka don nin dugu kɔnɔ o kɔnɔna na u ye welewele da lase u ka autoritéw ma olu ka se ka fɛɛrɛ ɲini u ko la. Ali bi Burkina Faso u ka dugu dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Kongosi Banbagaciw olu taara ni dugu kofɔlen ka taa u kuranpoto ni ka o fana tiɲɛ ka dugu kofɔlen bɛɛ lajɛlen ka olu bila dibi la ni o kɛra avril kalo tile 24 tɛmɛnen na. Mifa production ani ondutile jabarani kanubagaw bɛɛ lajɛlen an sera ka fɛn minnu sɔrɔ ka ɲɛfɔli k'aw ye o kan o kɛra nin ne an bɛ foli balasi aw ka lajɛli ani lamɛnli la sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la ala ka hɛrɛw ka olu cɛya ka an ka jamana ka a basigi ani diɲɛ fantaw bɛɛ lajɛlen la ala ka faamuyali kɛcogo ɲuman k'o di an bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn o la sanga wagati wɛrɛ ni ala ka jɛ.